Balimao alinya kuma très urgent. Balimao bi vidéo toko de ko film terminé. Président Ibrahim Boubacar Keita minana chugoya mina Malien mena secret bado fanyana mauti mun kalamala. Malien révélation bi jeudi 2 juillet 2026. Malien ibeka be mina domina. Sorasi kelengele nunu. Ou ye ben le cerveau blanc. Yanou kata ibeka mine folo. Ou ye ben le cerveau blanc ka cinema. Nera nou kumana. Ou ye ben cinema kanga jamala bo. Konama jamala bo ko sorasi do be fe ka coup d'état ke. Ou beta ibeka mena perevu de ira oulade. Yara moko chama ki pambi ki pa sorasi de uka coup d'état ke. Sorasi de tara ibeka mine. Ouais sorasi de ta uka fangaye. Malion. Ne tate kuma yede. Ne be perevu de ira aula. Sosolite kuma muna. Ni sorasi kelemata ibeka mine. Uni M5 de tara ibeka mine. Ne ba video de ira la yere balaje. Yanou kata ko kube kasran. Male be ka kuma ina mede. Ku keleme kasran ko kata konu ko kube ta ibeka mine ko marfa be songa ci. Ko an jama ka tugo luko. Ko ka tekere fo unofe. Ko no kara sorasi to be sran. Ko généraux be officier chaman be kumanda olula. Ko ni jama bora ko sorasi ba afo sorasi to mu no fe ko lu trai. Obo soroka fo ko peuple be oluko. Abara mo yo barakia. Malion neni ben le cerveau flade ni barake ni nkoronache ben be abe kasula na ma dane dala kana ita ben ngininga yen kale koronela ben yen wole ko c'est urgent. Malion ko c'est urgent ne de boraka kurita annoncer folo kilingi ado ne kurita kara domine ne de folo boraka fango kurita kara o te kilingi flana obeta ibeka mine ne kurita annoncer ka sura teke wada ibeka kande o ga soro ye mo ko chama mine utato ibeka fe ugo ko jamaka tukuko M5 ne de wolelike communication a wuli fa besa anga soro ka jamala bo o jama de tuguruko kata ibeka mine ne de bono jama ira ula et puis ibeka be mine domi mogo mi ibeka mine atoko de ko commissaire So Malion commissaire So ala ka hinala abana salo be salo na sini commissaire So voilà. Le commissaire Aboubakar So a photo flé ni ne ibeka mine policier de ibeka mine sorasi ma mine de bon ale keni ale fatura me doka ala ka daronya ni Maliki Diaw de commissaire So wuli commissaire So ani Maliki Diaw fla photo flé ni kuneta kad ordre de ko kata ibeka mine Maliki Diaw de ordre de ko kata ibeka mine ay kuma ina mede Malion Maliki Diaw ni commissaire So fla photo flé ni Maliki Diaw flé ni commissaire So fla ou fla photo flé en rola Maliki Diaw de kunanga ke président mais man maso roma folo mena vidéo fana iraoula ibeka beta mine domi sorasu mata ibeka mine c'est-à-dire que mbe yeri bokum fo en rola quoi vidéo mani mun tukura sorasu ko yeri bokum ye record de bati a vu mun kado sike mo ya ke malikono jusqu'à présent ne madala mo mi ko ma yeri bokum suada ka chan 100 000 ni mafli donc yeri bokum de ko filmer kata de bibeka ka woro fo kati mais yana nga soroma nebe na video ere bo menda e mentigila de aw ne anga janga kudeta ere a don ere a video ere ibeka be mine domina folo anga ibeka mine woro bo anga jama bo folo ko la je folo ayena je folo ayala je jama be ka bo aklota jama mangana Mounou me kabo ko M5 te foyi M5 de Assimi Goïta. C'est-à-dire il bora feme ni bala ibe ke domba la filide abina fo farafi ça c'est-à-dire Assimi ka fanga be ina fo farafi mais taraka taka pour dire que qui yere gulu ko ka je ka fo ke te farafi c'est-à-dire que
iye mouy Assimi yaounde quoi Assimi tse kata kaunto quoi Assimi tali mukara Assimi farali mukaka bo auna nin korona chati nyabulu tanga o kati nyabulu na nyana bulu korone nyamadi aunde jera ka ibeka minadu u kama karya u da ne da kolu be kasran nin korona cha ni surasin nyabulu lashi flate temuga ugo kolu keleme kasran ata ibeka mine ko généraux be songa contre coup ke ulla nego belle servo ngo kuma nu surasin ni tse kata ibeka mine de ko no kube ka hésiter ko yoro mai ko anga boko ka communication ka ko suno ko nte ibeka mine de ne jatke go jugu bora ka jama wuli o jama inde bolé fle jama mo bolé fle ka ta ibeka fede ne da communication ka depuis États-Unis Malion ni ban yere la Assimi ye aunde quoi ça dit Assimi M5 bi Assimi ni M5 bi na fo ntara ma fo chukumna abina fo deni ba quoi ni bayi ba dena ou be dengi ba bala ko do be doke ni soro aunde jera ka ibeka mina dum ne da communication kede amente ko rata chetsi ko oh ambe do ye ko soro sudu ko kudita ke muno mata kudita ke yani M5 ga wuli mais ni ndo ngoni kara et puis ibeka be mina duma ango fana video fana la bo fana video fle anga jango fana la je voilà inchallah net inchallah voilà imay inshallah o tara ibeka mina jama jole fle dala u tato ibeka mina we sara na de ku tato la fle ne ku be kasra Assimi nunu tato kata ibeka mina kolu be kasra Assimi ku ka chide ne Assimi yere kunte président yere mogo mi yere kurita yere teti yere we Maliki Jawdi anga tienfo ado Maliki Jawdi ne kumana Malion Maliki Jawdi ben fla Maliki Jawdi fle ben le cerveau sigile fle ni ma flide ni kera kurita wakati de la ni photo yi ben ne kumbe ka ko be organisani ne wallahi billahi ne ben on de jamala bo mobilisation on da beke ado imam kuma son kosobe imam diko yi mefie doni imam ku yi mefie doni kale mada surasinna ala ko tie mo ko ba fako imam ye kudeta ke kudeta kera imam kunta kalama ko yi ni qur'ane che imam diko kunta kalama ko kudeta bi anya dogala di mona bora kalama ngabe songa tie ambe pesari mo ko ba fako imam de ibe ga fanga bi cha ala be kitani imam diko chede imam ma ibe imam he ko ndogora imam na de kuy bon ni surasi munu fleka ni ko inketa ni korone chani ni surasu kuma nyon kalaba yani be kakabi mali oni surasu yere kumba afokanga bo ema ye ote so moko ka bu contrôle parce que olu kolondo de se olu yere de kuye M5 ça ni surasi munu yere de kuye M5 yere angbe ka bo wakati na uni sonjale ba sigilebe kana bodro kana continuer ali domina nga beta ibe ka fe surasi munu ba kala maw ugoko imam de ko be tiado o don de kurita folo kunga ke mene o kurita kun kara karnaje kumbe bola billahi talai donc umata ibe ka mine de sara na de kanata nyon fe sara njera ka bara imbe de kenyon fe quoi ima ya kurita kele chien folo la uya njafa uni banda utara fara nyon ngatro mali yogora mais on allait fara M5 kanka docteur Shogun ko kala mega black comme premier ministre diebe kulila ana ala ya ira asimiladi na yaw clé ne ala ne de se masay ne ba o baraka du awla mais danga de ni ala yele ali sebe yiri safa be bindukuma mais on na yo to soro doro dugumene ibaro ni sade quoi non chemona do de mana de anga sade quoi ne mana miri asimika ntoko ban soro doro ka seka atoko ya tununti awde ni baran beke ibeka be mina domu non de jera ka bara beke ibeka mina len ko fe laidu kamunu fana taratuguni uye laidu kamwera uta mono fana mena bono fana sekere uye u surasu rama ngonche uye laidu kamwera uta tuguni muni yaro ngongu tarakata nasi jimi go to taro kale koronela ute nyon janfa o kofe tuguni u sigetora uye fanga partager chogomina avec le M5 mba kuma fo matema di koromu mi se ka so mento fo bi video la bi video e ka ira uladi munu be ka bo ko surasu de ka kudeta ke ni surasu ma kudeta ke de ni surasu ni M5 de jera ka ibeka mine imae Abdou Niang te M5 fe depuis ne Abdou Niang ye ko de be ka Assimi Goïta soutenir no ngo ala ngo nga Assimi ta tiena ka ban ni korona cha ita tiena mo de tara sa misiri dala
awe fangata hali M5 ka victime munu mami ye marfa ci martiru la hali shinanta do mogo munu do o su kele de o tato Assimi Goïta kara chama ne be Assimi ka fanga ko ina olu ko sara made ibe ko ke kana to nogo ka ye ka kula kwa ni nogo doni ka kula dora bi baraka bandi o de Assimi baraka di banido awa tenya soro malikola na enya soro na yi tungara daga foko nyamogo den tato fleni ne ye prévu ira la munu be ka boka galon teke dongodo ka be Mali histoire changer ali domina CEDEAO ye embargo ke Malika Assimi surasu jatkero panikelen ba ukumeni nga sigi ukumeni nga koto CEDEAO tala Sogali Maïgani ben le cerveau de kol de wulika joke ni ala na krache ni surasu ye nyongo nye jatka ko no ku kata négocier ni CEDEAO wallahi billahi on ne ko pas question nous be embargo ke ça marche ou ça cache nous ne dito deunde nyabe nous sigile na wusura billahi obe kan changer c'est des lâches ube aba cheya fefe fuma ando kwet ando nunu ke chei nunu desara kata ibeka mine uya police de blaka kata ibeka mine de a ibeka mine don fara u kelema songata uye ande wole kangu accompagner ne go ben ngo de bala kanda ngone man nyoko kudeta sorasi de be uli kata président me sorasi ki sara kay jamala bo ame kasran aw de bi jobi ko M5 te fuyi ala ya baraka ban ala ya jasi aw fadim be temena ulabi parce que aw janfantidi hali nyama dente songa ni nyongo janfanti yake sadi ni si kala jebe ibara ame jamana morenu kan kwa billahi tallahi chali nyama dente songa ni ko fasuko ke ka trahison flagrant ka sans flow be ka torture psychologique be ka sugella aw ti sani ala makaula ka belle cerveau black kasola ka ba musokoro ka ba fana bakoro ka ta black kasola no hera soro ukoro ne nyamogo de munu be tegere foku aw be tegere foku bolo kari mais ala be tiembangi ne ala here ke e fanga ngono male nga foni mako tu nyamogo de ite fanga ni ya glan ka Mali glan ne e ka fanga nye Mali glan ukoro ne te halalai male be ko sebenguda fona ka soro ene aw ne ma jeka ibe ka mine e de yaun janfa naun de Assimi janfa ala ka un to janfa kono me ka kuma ba fo bide na aun de Assimi janfa ala ede masaka masai ikan lebu ikan tachie ikan irajena na ka soro aun de Assimi janfa me Assimi ni ede yaun janfa ka Mali janfa ala ki to janfa la ala ki ke yoko fly na ka soro ede janfa tie Assimi Goïta naun de fana janfa tie aun de Mali janfa wallahi billahi ala ka aun to o janfa fana fona ka soro ala ko ti tiedi fona ka soro Malien de massa ko ka taka ni kelenke wallahi be ka foko amina billahi ala ka tien bangi mogo dati se ka ala e mun gla mogo dati se ko boy domina CEDEAO embargo ke aukan aw panikera aw kumbe ni ka sonne u kumbe ni ka ta yafa deli nunu ngugo beta yafa deli CEDEAO fe billahi nunu ye nu ngon aw de nunu ke chewye ni ala na krache négatif mais moi j'ai des preuves ko robe Antonio du fossa anga nyor la jesolo toute l'Afrique regarde le Mali aujourd'hui dans une certaine mesure le destin de l'Afrique se joue au Mali aujourd'hui et c'est pourquoi les peuples africains partout soutiennent la lutte du peuple malien. Mabana. Ni jama min bora ni madega bo présidentiel Afrique. Non ne mai amake. Ando barake yi. Abdou Nyang tise ko ke bubu tise ko ke. Wa bi jogo jugora. Aw ta chena o mago sara. Aw de nin kawi. Mbe fe malon ka RLT do jamana ko nan galon te ka mo sigara galon te la quoi. Ima ni galon te lo de be ka barake. Boni bubu mabel ni ne segu tungara sara. Ala kana ke sisa ni ne segu tungara sara ne ka kuma koro Malien dengena mo ba jidono la ko ni kumeni ke parce que on ne de folo Malien gente et réseau ka komi France kala da menenga ne ka video koro be abeji e bubu mabel dene bi dugu na ya fa kuma ka be kare ko na bi dugu ne Abdou Nyang nya denya kuma ka ma bi dugu aw bo je aya blaw kuna ay war fen fe soro abe sa ko to dono la ay muso nyuma mun furu ibe sa katibla kaburu kono
e musoni min furu de fi be keleya la de o be tla ka taa da e ka glan sanfɛ e mobili ba musa e muso kana cɛkura be taa do mobili kura kɔrɔ ka sɔrɔ e be kaburu kɔnɔ tumunun be k'i dun i dale kaburu kɔnɔ billahi mɔnɛ be kɛ k'i faga i dale kaburu kɔnɔ i ɲɛ bi muso la a be ka bijou di cɛ wɛrɛ ma e be mobili min sa i n'o mobili tɛ taa kaburu kɔnɔ i ni fɛn jumɛn bɛ taa kaburu kɔnɔ i n'i ka hɔrɔnya n'i ka yɛrɛwoloya ani ka danaya ani ye mun kɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ t'o de répond lahara karabati in tɛ ne ta ye ni ne sara don dɔ la dɔ bɛ ni karabati don i bɛ fɛn fɛn ɲini yan diɲɛ denya ye ne ye diɲɛ lajɛ ne ma matériel filɛ foyi wallahi ne ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na ko kɛra ne la wariko la n'a kɛra aw dɔ la fa bɛ don aw la mais ne limaniyalen don trop wala yala ne limaniyalen don fo ka faga ne bɛ ala deli si ni kɛnɛya de la fo ka ne sa a kana fɔ ne den ɲɛna ko ne ye Mali janfa a bɛ fɛn fɛn ka di a b'a bɛɛ fɔ mais n'an bɛɛ sara don min na mun ni mun ye mun kɛ o bɛ da ka da bɛɛ b'a ye awa ko bɛɛ laban tiɲɛ de ma ala ka tiɲɛ bange Mali in kɔnɔ o de tun bɛ ne bolo ka fɔ a ɲɛna a k'an bɛn